Olu de don fana n'u b'a fɔ an tigi ala hablana min ajwajina wa jurriyatina qurrata ayuni. Ala ka jɔn ɲumanw ka duwawu de don an tigi ala furumusow d'an ma denw d'an ma den minnu n'u bɛ an ɲɛ bɛ suma n'u ye e ala ka bato kan. Ala ka jɔn ɲuman bɛ ala deli furumuso ɲuman de la furumuso min wagati bɛɛ a b'a ye ala bato la a ka hijabu dafalenw b'a la n'a bɛ bɔ ka taa yɔrɔ min ni a ka sali wagati sera dɔrɔn a b'a a ka saliji ta k'a ka saliw sali sufɛla la n'a nɔgɔyara ma arakan fila min nɔgɔyara ma a bɛ wuli k'u sali i ka so kɔnɔ i t'a ye foyi la ni ala bato tɛ imma a bɛ jikiru la imma a bɛ nafila sali la ou bien a b'a ka diɲɛ baaraw la ou bien a bɛ kuranna lamɛn la ou bien a bɛ waajuli ɲuman lamɛnni la i t'a ye dɔnkili lamɛn la i t'a ye mijiki lamɛn la i t'a ye foto kunta lajɛ la ani filimu kunta ka telefɔni kɔnɔ nin de ye ɲɛsuma muso ye muso min i bɛ ɲɛ suma n'a ye wagati bɛɛ i b'a ye ala bato de la ɲɛsuma den ye den jumɛn ye den min wagati bɛɛ i b'a ye ala bato la ya alladhi yas'aluna an yukhruja min asilabihim wa dhurriyyatihim man yuti'uhu wa ya'buduhu wahdahu la sharika lahu. Munkasiri ko laɲini ye mun ye olu de don n'u bɛ ala deli ala ka denw bɔ u ka ko kolonw la den minnu bɛ ala bato ka ala kelen pewu bato n'u tɛ foyi fara ala kan den ɲuman ye nin de o mɛ an ye den ɲuman kɛ min ye bi a ka taa nafolo ɲini ka miliyɔn 100 000 ci ma hali n'a b'a sɔrɔ haramu de la ka ci ma dɔrɔn anw ka den ɲuman ye ko a ye den barikalen sɔrɔ ko a ye den barikalen sɔrɔ n ko de ale den in de jɔlen don n'a ka baro bɛɛ don in de ye nin du in jɔ ka d'a ma minɛ a ye den barikalen sɔrɔ hali n'a y'a sɔrɔ den in n'a ni fa kɛlɛla a b'a minɛ n'a kɔli ye ou bien a b'a nani ni du kɔni dira fa ma ayiwa fa ka balo jɔra n'a ye nasɔngɔ bɔra jɔra n'a ye wari bɛna ayiwa 100 000 a bɛ wari cɛ ma 1 000 000 hali ni telefɔni la sa a bɛ fa de nani den barikalama don ala ka jɔn ɲumanw ka den barikalama t'o ye dɛ ala ka jɔn ɲumanw ka den barikalama ye dɛ n ka den ye ɲana a bɛ ala kelen pewu bato su ni tile a bɛ ala kɔrɔ a bɛ ala bato anw ko olu de ma sa ko fugari ko a tɛ foyi la ko e denmisɛnlama safa fɔlɔ han safa fɔlɔ k'a kɛ komi baara tɛ min na walahi dɔw b'o denw kɛlɛ de ko a bɛ ko wagati bɛɛ ko a bɛ safa fɔlɔ la ko baara bɛ ale la wa wagati bɛɛ bɛ safa fɔlɔ la la hawla wala quwwata illa billah silamɛw de ni silamɛw ka lahala n'u ka ɲɛnamaya cogo de filɛ nin ye nin bɛɛ ka silamɛw ko k'olu ka fanga sɔrɔ nin bɛɛ ka silamɛw ko k'olu ka fanga sɔrɔ kafiriw kan nin bɛɛ ka kafiriw b'a kɛ ka bɔnɛ min jigin silamɛw kan man d'an ye an t'a fɛ ala ka silamɛw dɛmɛ ka nin bɔnɛ ni nin dɔgɔyama bɔ an kan mɛ nin bɛɛ la an bɛ dimi ko dɔgɔyama b'an kan bɔnɛ b'an kan nin jamana masina in na u b'a kɛ nin ka nin kɛ ɛwa silamɛw la ye aw yɛrɛ ɲana fɔlɔ wa aw yɛrɛ ni min kɛra diinatigi a kɛra tawhiditigi a kɛra ciden ka sunna matarafabaga ye a kɛra misiri matarafabaga ye aw silamɛw de b'a ko ko fugari dɛ ko a kɛra fugari ye a bɛ karamɔgɔ ninnu de nɔfɛ misiri la dɔrɔn an m'a fɔ mɔgɔ k'i ka diɲɛ wajibi bila dɛ diyagoya don k'i b'i ka diɲɛ balo ɲini ka diɲɛ wajibi ɲini mɛ a kan'i sogola ka bɔ ala ko de ma ni hadamaden ye misiriw to ye ka fɛn bɛɛ to ye k'a kɛ nafolo ɲinina ye i bɛ tanu mɛ ni hadamaden hali n'i ye nafolo ɲini k'i ka wajibi ɲini sɔbɛ la i kɔni bɛ misiriw matarafa dɔrɔn i bɛ kɛ fugari ye mɔgɔ bolo Woroya an ibn Abbas ya'nuna man ya'malu bi ta'atillah o y'a mafula ka bɔ ibn Abbas bolo ko ala ka jɔn ɲumanw n'u bɛ den ɲuman min ɲini k'u laɲini mun ye man ya'malu bi ta'atillah den min bɛ baara kɛ ni ala bato ye fataqarru bihi a'yunuhum fi dunya wal akhirah u ɲa na suma n'u ye diɲɛ ani lahara Ibn Abbas ko laɲini nin de u ka laɲini ye de den minnu bɛ baara kɛ ni ala ala bato ye donc u ɲa na suma n'u denw ye diɲɛ ani lahara parce que i ka den o den n'a bɛ baara kɛ ni ala bato de a bɛ ala kelen pewu bato a tɛ foyi fara kan diɲɛ ala ka jɔn ɲuman bolo diɲɛ ɲa suma den dɔ lahara bɛ kɛ i ma ɲa suma den ye lahara bɛ k'i ma ɲa suma den ye wa qala ikrimatu ikrimatu ko lamu yuridu bijalika sabbah wala jamala. A ko u ma den ɲini den min farikolo ka ɲi, u ma den ɲini den min cɛ ka ɲi dɛ, walakin aradu an yakunu mutiina. A ko mais u y'a laɲini de u ka denw de ka kɛ Ala batola ye. Wallahi hari n ka cɛkɔrɔba tun bɛ nin fɔ n ye wagati bɛɛ. A ko ɲasuma den tɛ ko i ka den min nafolo caman b'a bolo dɛ. A ko ɲasuma den yɛrɛ i ka den min bɛ Ala bato. Ɲasuma den y'o de den min bɛ Ala bato, e yɛrɛ ɲɛ b'i den na wagati bɛɛ, a bɛ Ala ka faridaw di, a bɛ Ala bato la, a tɛ musirikiya la, a bɛ tawhidi la, a bɛ tawhidi defa. Nin de ye ɲasuma den ye. وقال جبير بن نفير قال جلسنا إلى مقداد بن الأسود يوما. جبير بن نفير ko olu sigira ka taa Miqdad ibn Aswad ma don dɔ la. Miqdad ibn Aswad ciden ka seba don. Famarra biha rajulun faqala tuba li hatayn al-aynayn latayn araya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lawadadina anna arayna ma arayta wa sahadina ma sahadita. A tɛmɛtɔ Miqdad ma, Miqdad ye ciden ka seba de. Cɛ in tɛmɛtɔ a ko Miqdad ma, a ko ayiwa tuba hɛrɛ bɛ mɔgɔ ye, mɔgɔ min ye nin ɲɛ fila ye, maana Miqdad ɲɛ fila. Hɛrɛ bɛ mɔgɔ ye, mɔgɔ min ye nin ɲɛ fila ye, ɲɛ fila min n'u ye Ala ka ciden ɲɛ. Anw y'a kanu an ka ciden ɲɛ, e ye min ye an y'a kanu an fana k'a ye. Wa sahidina ma sahidita, an y'a kanu e seerela min na an fana ka seere a la. Fastagdaba almiqdadu, nin kuma fɔlen Miqdadi dimina, a dusura diminana. Fajalitu a ajab. Jubair ibn Nufair ko ale kɛra a b'a kɛ ka kabako quoi, li'annahu ma qala illa khaira, ko parce que cɛ in ma foyi fɔ ni hɛrɛ tɛ. Mais Miqdadi diminara. Summa aqbala ilayhi, o kɔfɛ Miqdadi a y'a ɲɛsin cɛ in ma. Faqala ma yahmilu rajulun ala yatamanna muhdara qayyabahu Allahu anhu. A ko mun bɛ hadamaden bila, mɔgɔ bila, cɛ bila, mɔgɔ min e bɛ an nata i ka hadari ko dɔ la, ko min ni Ala yɛrɛ ye e yugabu ye n'a ma kɛ e ɲana, mun na e b'o nata ko o tun ka kɛ e ɲana? La yadri law sahidahu kayfa yakunu fihi, e t'a dɔn e ni tun seerela ciden tile la e bɛ min kɛ, e t'o dɔn. Ni e tun seerela ciden ka tile la i bɛ min kɛ e kɔnɔ, i t'o dɔn. Wallahi Miqdadi kun kalan ni Ala ye. Laqad hadara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aqwama akabbahumullahu ala manakhirihim fi jahannama. Mɔgɔw seereyara ciden na, u ye ciden ɲɛ, Ala y'u biri u nun ka jahannaba kɔnɔ. Lamu yujibuhu wa lamu yusaddiquhu, u ma ciden jaabi, u ma ciden tiɲɛtigiya. U ye ciden ɲɛ, u ma jaabi, u ma tiɲɛtigiya, Ala y'u biri u nun ka jahannaba kɔnɔ. Awala tahamaduna Allah ij akhrajakum min butuni ummahatikum. A ko aw tɛ Ala tanu, Ala y'aw bɔ aw baw kɔnɔ, la tarifuna illa rabbakum, a tɛ foyi dɔn f'a tigi Ala, musaddiqina bima jaa bihi nabiyukum, a ka nabi ɲuman ni min nana na a y'a tiɲɛtigiya, aw tɛ Ala tanu kan. Qad kufitumul bala bi ghayrikum, Ala y'aw wasa ka bɔ balaw ma n'aw tanaw ye. Laqad basa Allahu nabiyya sallallahu alaihi wasallam ala asarri hali. Ala y'a ka nabi ɲuman ci wagati min, wagatiw bɛ juguma de don, lahalaw bɛ juguma don wagati. Basa alayha nabiyya min al-anbiya fi fatrati jahiliyati. Ala ye ciden ci wagati min, ciden ka ci wagati de ka jugu nabi ɲuman nabi ya cira, i cira wagati min, ciden ka wagati ka jugu n'a bɛɛ. Ciden cira wagati min, a y'a sɔrɔ jahiliya de wagati don. Ma yarawuna anna dina afdala min ibadati awsan. A wagati ciden cira lahala min na, mɔgɔ minnu na, olu yɛrɛ ɲana, olu yɛrɛ ɲana diina si tɛ min ka fisa bolibato ye. Ciden cira minnu na, a cira lahala min na, a cira wagati min na, olu yɛrɛ ɲana diina si tɛ min ka fisa bolibato ye. Faja bi furqan faraga bihi bayna al-haqq wal batil. Ciden nana ni farali fɛn dɔ ye, faranfasali fɛn dɔ ye. Ciden ye nkalon ani tiɲɛ fara ka bɔ ɲɔgɔn na. Wa farraga bayna al-walidi wa waladi wa waladihi. Ciden nana Ka bangebaga n'a den k'u fara ka bɔ ɲɔgɔn na. Hatta in kana rajulu la yara walidahu wa waladahu aw akahu kafira. Fo mɔgɔ dɔ bɛ e yɛrɛ bangebaga dɔ bɛ e yɛrɛ b'i den ye kafiri don, den dɔ bɛ e b'i fa ye kafiri don, mɔgɔ dɔ bɛ e ɲɛ b'i balima ma kafiri don, e ye mumini ye. O kɛra waqad fataha Allahu qufulan qalbihi lil imani. A y'a sɔrɔ Ala ye e ka ewa dusukun a gogoro, Ala y'a dayɛlɛ ni limaniya ye. Mais e yɛrɛ bɛ i fa ye a bɛ kafiriya la, e yɛrɛ b'i balima ye a bɛ kafiriya la, e yɛrɛ b'i den ye a bɛ kafiriya la, mais e kɛra mumini ye. Ya'lamu annahu in halaka dakhala an-nara. E yɛrɛ b'a dɔn cɔ n den min ye kafiri n'a sara nin ka bɛ don jahanaba kɔnɔ, n fa min filɛ nin ye ni kafiri n'a sara ka bɛ don tasuma kɔnɔ, n balimakɛ min filɛ nin ye ni kafiri n'a sara a bɛ don tasuma kɔnɔ. Fala taqarru aynuhu, i ɲɛ tɛ suma n'a ye. Wa huwa ya'lamu anna habibahu fi an-nari. E yɛrɛ b'a dɔn ko i ka kanubaga dɔ filɛ a bɛ kɛ tasuma kɔnɔ, kafiri don, i ɲɛ tɛ suma n'a ye. Wa annaha allati qala Allahu ta'ala. Awa miqdad ko nin de don ni Ala ko wallazina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun. Nin de tɔgɔ ye ni Ala ko an tigi Ala, Ala ka jɔn ɲumanw ka duwawu la, an tigi Ala, awa i ka furumuso d'a ma, i ka denw d'a ma, den minnu n'an ɲɛ bɛ suma n'u ye diɲɛ ni lahara. Mais ciden tile la mɔgɔ dɔ bɛ i b'a sɔrɔ e ye den ye kɛra mumini ye, e fa ye kafiri ye, e yɛrɛ b'a dɔn ni fa sara kafiri ka bɛ taa tasuma kɔnɔ. Ɲɛ suma b'i ye wa? I ta ɲɛ tɛ suma ni fa ye. Fa ɲɛ b'a den na, fa ye mumini ye, den bɛ kafiriya la. Fa yɛrɛ b'a dɔn ni den sara nin ka dɔrɔn a bɛ taa jahanaba. O den bɛ kɛ ɲɛ suma ye fa ye wa? E yɛrɛ ɲɛ b'i balimakɛ la, a filɛ kafiriya, n'a sara dɔrɔn a bɛ taa jahanaba. I ɲɛ bɛ suma n'a ye wa? E yɛrɛ b'i kanubaga dɔ la, a filɛ kafiriya min na, sara ka dɔrɔn a bɛ taa jahanaba. E bɛ ɲɛ suma n'a ye wa? I tɛ ɲɛ suma n'a ye. A ko de y'a to Ala y'a fɔ Ala ka jɔn ɲumanw ka duwawu kɔnɔ, wallazina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun. Ala i ka furumuso d'a ma, i ka denw d'a ma, minnu ni an ɲɛ bɛ suma n'u ye, an yɛrɛ ɲɛ b'u la, u bɛ e Ala bato. Donc jɔn ɲuman ka duwawu kɛ ni nin de. Ala ka muso d'i ma, muso min bɛ i ɲɛ suma Ala bato la, i ɲɛ b'i muso la su ni tile. Silamɛya sariya ye hijabu dafalen min bila ka n'a bɛ bɔ, a b'o kɛ. A ka farida sallo a b'o sɔn, a ka sunkalo, a ka farida sallo a b'o salli, a ka sunkalo a b'a sɔn. Ayiwa a b'a ka ewa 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 tafe bolo tanga, a b'a ka cɛ labato fɛn na min tɛ Ala sɔsɔ ye. N'i ye muso sɔrɔ nin na, ɲɛ suma muso b'i bolo. Nisa'u salafiyati aqila min jahabi al ahmar. O de y'a to Sheikh Muqbil al-Wadi ko a ko salafiya muso, n'i y'a sɔrɔ ko salafiya muso a ka ɲi ka tɛmɛ sanu bilen kan. Ɲasuma de don. N'i ye den fana sɔrɔ nin diina kan, nin sunna kan, e ka den ye sunna ta, a ye tawhidi ta, e a ka kulusi b'a k'ale kabakuru fura kɔfɛ. I tɛ sigirɛti ye den da la, i tɛ joye ye den bolo, i tɛ misiki ye den bolo, i tɛ den ye baari da la. Baari da la taw i ni i den n'u tɛ ɲɔgɔn fɛ. Walahi bilahi talahi, ni Ala ye nin min kɛ mɔgɔ min ye ka den min d'i ma, Ala tanu koyi. Ala tanu k'Ala barika da han. I ka duwawu caya fana, Ala b'a sabati cogo min. Nin ye nɛɛma belebeleba dɛ. Dɔw bɛ silamɛya kɔnɔ, u denw bɛ lahala la, u dusukun b'a kɛ ka pɛrɛ, a bɛ komi dusukun ka pɛrɛ. N'a ni jini dɔ mana ko jini bɛlɛsɛ wa, n'a ni o mana ani pantalon dɔ nana min sɛ ka bɔ, hali denmisɛnnin kunkolo bɛ se ka don a kɔnɔ, a bɛ fufa nɔfɛ. Ou bien a bɛ kulusi dɔ ka kulusi in jigin, bɔbara bɛ kɛnɛma, kulusi in jigilen ko aa nin fana ye mɔdu den minɛ, nin fana ye mɔdu den. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ala k'an kisi o den sugu ma. Ala ka na ni jamana marabagaw ye jamana in fana kɔnɔ, n'u bɛ nin bɛɛ bɔ jamana kɔnɔ. Marabagaw fana bɛ ninnu ɲɔgɔnna yɛrɛ gɛlɛ dɛ, parce que n terikɛ dɔ sigilen tun bɛ Libi, denmisɛnninw minnu bɛ ayiwa kulusi jigin, u taara u y'a yɛrɛ sɔrɔ Libi ye, kulusi bɛ jigin u nɔfɛ dɔrɔn k'i bɔ bɔra bɔ. Hɛ, a ko hɛ, n bɛ min fɔ aw ye, a ko a ye sentiri ɲini a k'a ka kulusi ninnu siri han. Ayi ko ee an ni nin delila sa, an ni delila, ni delila, ko baasi t'a la. A ko ni yan ni Mali tɛ kelen ye dɛ, n bɛ min fɔ aw ye. Ee ko ninnu kɔni, an ni ninnu delila. A ko ale ma kuma u fɛ, a dɛsɛr'o la. Don dɔ la u bɛna, bɛɛ ka kulusi bɛ fɔ i bara ka yɛlɛ fo bara ka senturu kɛ ka siri, bɛɛ ka kulusi b'a bara la. E ko ale ko e ko ya aw ka mɔgɔw tɛ mɔgɔ ninnu man ɲi. Ɛ ja arabu ninnu n'u ka fɛn dɔ o jogo lankolonya, arabu denmisɛnninw dɔ de furu k'u minɛ k'u bugɔ k'u lajaba k'u k'u ka kulusi yɛlɛ, a tɛ kɛ yan. A k'u bɛna ale ma, bɛɛ ka kulusi bɛ fɔ i bara. Inna Allah yanzu bi sultani ma la yanzu bil Qur'an. Ala bɛ masakɛw kɛ ka fɛn dɔ bɔ jamana kɔnɔ, kuranna tɛ se k'o bɔ jamana kɔnɔ. Tuma min u ye sisa interdit, a b'a ye yan. Yo, Ala ka fanga d'u ma dɔrɔn, nin jogo lankolo jogo lankolo bɛ denw ni karew kɔnɔ. Ala ka fanga de d'u ma ka jamana masakɛ de nati jamana in kɔnɔ n'a bɛ dan sigi nin bɛɛ la. Ala k'o kɛ. Donc jɔn ɲuman, Ala ka jɔn ɲuman, i ka sujuru la, i ka sufɛ nafilaw la, nin duwawu fara i ta kan. N'i taara umura la, a duwawu kɛ duwawu jaabi yɔrɔ la. N'i taara hiji yɔrɔ la, a duwawu kɛ duwawu jaabi yɔrɔ la. Ala ka musow d'u ma, muso minnu b'u ɲɛ suma Ala bato la. Ala ka denw d'u ma, den minnu b'u ɲɛ suma Ala bato la. Ala ka jɔn ɲumanw ka duwawu de don. Ahan.